لبيك لا شريك لك لبيك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا والنبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما المسلم أما ألفو كألا بركة مساميندو مساكلندو جيسام مسادو مساميندو أجولندو نا يركوني أقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nikuma kan kanga ayo tauhid tike kilingelen bela jelimbo nikuma kan kanga mu'minin kilingelen bela jelimbo nikuma kan kanga islama kilingelen bela jela chemana musuma nikanga bela jelimbo alaka kilibanci ala ani alaka sila ani alaka tanuna ani ala barkadala ame soli chama ni kisi chama amo nyini ayo an kuntigi banye noye anjige anan kan yogombai noy alakira muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima. Allah ira soli kaka ako inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salatan kamilatan wa sallim salaman taman على سيدنا محمد النبي الأمي الكريم الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. على ركوع القرآن بيننا أكو على الله سبحانه وتعالى ناكم ملكه أقول بصلاتك alakira banka ko aw mo monu limaniyara anga soli chama ani kisi chama angu nyini alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amal muslima o temene ko fe amanga emission na no madrasatu wikalatu nurul huda no nurul huda o kalamluye aywa emission mina boli munga o ye agence min nabi fama ko nurul huda nabe hiji barake abi boni mɔgɔw ye jamana in kɔnɔ n'o ye mali ye ka taa n'u ye maka a ka baara y'o ye o kuma baara o baara n'i b'a la f'i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn o kuma wikalatu nurul huda n'o ye agence nurul huda a ye ni émission ye a y'a sigi sen kan 9 TV o jabarani na mɔgɔ sɔn silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnna nurul huda yɛrɛ hijidenw o bɛ se ka faamuya sɔrɔ kɔrɔlen ni kura bɛɛ lajɛlen ani mɔgɔ minnu fana labɛnnen don ayo anu b'a fɛ ka taa nurul huda agence fɛ mɔgɔ sɔrɔ ko hakili to ni émission in na bi jumadonya in na o kuma ka se ka faamuya di hijidenw ma kɛrɛnkɛrɛnna silamɛ bɛɛ lajɛlen hiji yɛrɛ kɔɲɛ kan i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogoya min na n ko hiji min filɛ nin ye n ko silamɛya jɔsen 5nan de don o kuma yanni ka giri hiji kan f'i k'a dɔn k'a fɔ hiji yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ silamɛ o kuma agence nurul huda a b'o de ɲini silamɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ yani ka girin k'i bɛ taa Maka mun de bɛ Maka mun na mɔgɔw bɛ taa Maka baara yɛrɛ min n'an bɛ k'a kɛ n'o ye hiji yɛrɛ ye ayiwa jɔyɔrɔ jumɛn de b'a la silamɛya yɛrɛ la f'i k'o dɔn. Allah subhanahu wa ta'ala ye mun fɔ hiji ko kan alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye mun de fɔ hiji den ye maa min ne b'a fɛ ka taa hiji la alakira ye mun de f'i ye sallallahu alaihi wa sallam ani maa min ne b'a fɛ k'i ka maa fɛnɛ bila ka taa Maka ayiwa i kan ka a labɛn cogo di o kuma ni émission in a bɛna boli o de kan ni Allah subhanahu wa ta'ala sɔnna ma an y'a yira k'a fɔ n ko silamɛya a jɔlen don pied 5 de kan n'o ye i ka da Allah subhanahu wa ta'ala la k'a da alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka kiraya la filanan ye min ye i ka seli fana i ka matarafa maa o maa n'i bɛ taa hiji la a k'a sɔrɔ i bɛ seli a k'a sɔrɔ i bɛ seli ɲɛ dɔn a sabanan ye min ye maa o maa n'i bɛ taa hiji la n'o y'a sɔrɔ ala kelen n'o ka nafolo d'i ma min selen don jaga hakɛ ma o kuma a k'a sɔrɔ i ye jaga bɔ maa o maa n'i bɛ taa hiji fana alisilamɛya jɔ sen
annani na ni ala ye kɛnɛya dima ayo ka si fana dima ni sungolo fana na jɔra i ka fara sunbaw fana kan o kuma n'o jɔsen naani n'o tɛmɛna alsilamɛw amin sɔrɔ ka se alsilamɛya jɔsen yɛrɛ a duruna ma ni alakira b'a fɔ an ye a ka hadisa jɛlen na sallallahu alaihi wasallama a ko wa hajju beiti liman istata ilayhi sabilan a ko nin jɔsen naani tɛmɛnen kɔfɛ ni ala ye sedi maa min ma i ka t'i ɲɛ da allahu subhanahu wa ta'ala ka soba kan o de ye hiji ye an ka dɔn ka fɔ hiji alsilamɛya jɔsen dɔ don ni ala y'a sedi maa min ma n'i ma hiji jɔsen naani ninnu olu kelen kɔfɛ a bɛ n'a fɔ o kɛra baarafu de ye ni ala ye hiji se di ma k'a nafolo di ma k'a kɛnɛya di ma ka tila k'a sira nɔgɔya ye ala kira ko a ka hadisa la a ko n'i ma hiji a ko i ye kafiri de o kuma silamɛw k'a bila u kunna k'a fɔ hiji min filɛ nin ye ko ala bato de don hiji ye ala bato de ye hiji ani taama tɔw u cɛ ka jan i b'a fɔ ko jɛgɛjala ani baji parce que kabini i mana ŋaniya siri k'i b'a fɛ ka taa magan walima i ka mɔgɔ sɔrɔla min ko k'a b'i bila ka taa magan kabini o yɔrɔ la a bɛ n'a fɔ i ye ala batoli de daminɛ i faralen don alahu subhanahu wa ta'ala a ka jɔnbaw kan i n'a fɔ alahu subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mautu faqad waqa'a ajruhu ala allah a ko ni mɔgɔ min n'i ye hiji labɛn k'i bɛ taa magan a kɛra yanni i ka wuli ka bɔ i faso la mali la walima a kɛra i donna avion de kɔnɔ yanni i ka se mamlakatu arabiya a saudiya yanni i ka se saudiya dugukolo sanfɛ ala ye i ka kalifa minɛ a ko o tigilamɔgɔ misaliya bɛ n'a fɔ mɔgɔ min bɔra faso la ka taa madinɛ ka taa magan ka taa mina ka taa arafa ka taa muzdalifa o b'a fɔ hiji ma ko hajjul mabururu a ko alahu subhanahu wa ta'ala b'o baraji ɲɔgɔn na a b'o de sɛbɛn i ye o ye maa min ye hiji ŋaniya siri walima maa ye hiji ŋaniya siri i ka mɔgɔ ye mɛ yanni hiji wagati cɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la walima a labɛnnen yɛrɛ k'a bɛ taa magan tile kelen tile fila tile saba walima a donnen yɛrɛ avion kɔnɔ yan'a ka se saudiya jamana kan ala y'a ka kalifa minɛ a la o tuma ka alikiyama jɔn don ayiwa a farala hijidenw kan a bɛ wele ni cɛ don u b'a fɔ a ma ko laji alikiyama jɔn don o tuma ni muso yɛrɛ don u b'a fɔ a ma ko hajiya alikiyama jɔn don parce que alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam a ko innamal a'malu binniyat a ko baaraw ye ŋaniya de ye wa innama likulli imri'in ma nawa a ko foyi tɛ adamaden ye ayiwa f'i mana min ŋaniya o de la don dɔ la alakira sallallahu alaihi wasallam a n'a ka sahabakɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ tagama la u bɛ siraden kan ka na min kɛ ɲɛfɛla la u y'u to ka ŋɔni dalen ye a yɔ sira kan pour que a kana se ka taamadenw mɔgɔ min bɛna tɛmɛ a kana ni i sen sɔgɔ o tuma sahabakɛ in y'a bila ŋaniya la n'ale sera ŋɔni ma a b'a ta ka bɔ sira kan mɛ yan'ale ka se mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔ olu ɲɛ o ye ŋɔni ta ka bɔ sira kan ale y'a fɔ a ko ne kun kan ka baraji min sɔrɔ a ko mɔgɔ wɛrɛ filɛ nin ko baraji ta ne ye alakira ko a ma a ko n balimakɛ a ko niyatul mu'minu khayrun min amalihi a ko n balimakɛ a ko silamɛ a ko i ka ŋaniya a ko kuma dɔ la o ka fisa n'i ka baara yɛrɛ ye a ko i ka baraji ma tiɲɛ koyi a ko e yɛrɛ ye baraji min sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ min ye ŋɔni ta ka bɔ sira kan ale yɛrɛ ma baraji sɔrɔ o kuma baara bɛɛ lajɛlen de ye ŋaniya ye an ka ŋaniya ɲuman ta a ye aw silamɛw an b'a ɲini alahu subhanahu wa ta'ala fɛ an filɛ nin baroda in min na an yaj'ala hadha al-majlisa khalisan liwajhi llahi al-karim an filɛ nin sigi min na a silamɛ an b'a ɲini ala fɛ sigi in ka kɛ alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jaati o bonya kosɔn a ka kɛ alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jaati kosɔn silamɛw kunnafoni ala ka diinɛ la an b'a ɲini ala fɛ sigi in ka ko ye an b'a ɲini ala fɛ sigi in fana ka kɛ sababu ye an minnu bɛ ka kuma fɔ ani an bɛ jabarani min kan n'o ye Nef TV a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani agence Nurul Huda yɛrɛ jama bɛɛ lajɛlen sigi ka kɛ sababu ye ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen
ka an surunya Allah subhanahu wa ta'ala la ama ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ tuguni sigi ka kɛ sababu ye an ni aw bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen Allah k'an bɛɛ lajɛlen kisi ayiwa ka bɔ ayiwa tasuma tɔɔrɔ ma a ko an ka walanda tɛmɛnen na n'o ye juma tɛmɛnen ye an ye ladilikan caman fɔ ayiwa an balimaw ye ladilikan minnu bolila tawhidu kan n'o ye Ala kelebanciya ye ani ladilikan minnu bolila seli yɛrɛ cogoya kan e min b'a fɛ ka taa magan yanni maganta cɛ i kan ka labɛn min sabati seliko ta fanfɛla la an da ser'o ma ani jɛgako ta fanfɛla ayiwa ani sun ta fanfɛla an ka walanda in fɛnɛ an donna hiji yɛrɛ a kibaruya yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ mɔgɔ sɔn e min bɛna taa magan walima i b'a fɛ k'i ka mɔgɔ bila ka taa magan i ka wari kana na taa ji woyo fɛ e min ye wari bɔ walima e yɛrɛ min bɛna taa magan i ka baara kana na kɛ arabu b'a fɔ baara min ma ko sufuran ko zoro karisa taara hiji bɛɛ ko ka hijira mɛ a nani asilamɛ hiji nɔ foyi ma se k'a ye a la a ma ye a jogo la a ma ye a ka kɛwale la a ma ye a ka baara la a bɛ sigida min na hiji ma ye a la a bɛ servisi min na hiji ma ye a la ala a bɛ jamana yɛrɛ min kɔnɔ hiji ma se ka nɔ bila o la arabu b'a fɔ o baara den ma ko sifuran ko karisa ye baara kɛ k'a ka baara kɛra sifuru ye n'o ye zoro ye ayiwa ala k'an kisi o hiji nasɔn ma o dun tɛ se ka ɲɛ f'a k'aw tulomada ka nin ladilikan ninnu k'a lamɛn an bɛna kuma fɛn fɔlɔfɔlɔ min kan silamɛ an ye baara daminɛ ni fɛn min ye n'o ye ŋaniya ye e min bɛna taa magan walima n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa magan an yahadura an niyata i ka hiji yɛrɛ i ka a ŋaniya ta a ŋaniya tali ye jumɛn i k'a dɔn k'a fɔ hiji min filɛ nin ye Allah subhanahu wa ta'ala batoli de don a baara bɛɛ lajɛlen hali i bɛ nafolo dili min kɛ kabini yanni i ka bɔ Mali la i bɛ tagama min kɛ ka taa agence yɛrɛ la n'o ye Nurul Huda ye ayiwa ka taa a biro la i bɛ taa wari sarali min kɛ i bɛ tagama min kɛ mɛlɛkɛw bɛ ka baraji u bɛ ka sɛbɛn i nɔfɛ kabini i mana ŋaniya ta ko ne b'a fɛ ka taa magan n bɛna taa wari sara nin don in na walima ne b'a fɛ ka n ka karisa bila ka taa magan n b'a fɛ ka taa wari sara agence ye nin don in na i y'o ŋaniya siri don min na i bɛ ka tagama o tagama kɛ ayiwa hiji baara la o bɛɛ de bɛ ka kɛ baraji ye mɛlɛkɛw de b'i nɔfɛ kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna Allah subhanahu wa ta'ala kelen n'o ka mɛlɛkɛ minnu bila adamaden ka baara ɲuman o sɛbɛnni kama o mɛlɛkɛw olu bɛ ka sɛbɛnni de k'i ye a kɛra i b'i sen de la o a kɛra i bɛ mobili de la o a kɛra i bɛ moto de la o i bɛ furancɛ o furancɛ kɛ o bɛɛ bɛ k'a dama baraji ye i sen bɛ da fɛn o fɛn kan walima i ka mobili bɛ yɛlɛ fɛn o fɛn kan dugukolo min kan kalan min kan bɛlɛ min kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ a dama baraji ye ka sɛbɛn e ye kabini o don i bɛna taa wari sara Nurul Huda agence la don min na baraji bɛ sɛbɛn i ye a kɛra i sera ka wari bɛɛ lajɛlen de sara ɲɔgɔn fɛ o i n'a fɔ dɔw b'a kɛ cogoya min na walima i ye wari in fɛnɛ i bɛ k'a dɔɔni dɔɔni sara o fɛnɛ bɛ bɛn mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka taa magan sisan maganta wari salon an tun bɛ min na o ye 2,850,000 ye n'o ye 2,000,000 ani 100,000 ani 70,000 o tuma Nurul Huda agence n'a bɛɛ sarali bɛ maa min ye i bɛ se ka t'i ka wari bɛɛ lajɛlen sara ɲɔgɔn fɛ mɛ n'a yɛrɛ bɛɛ sarali tɛ mɔgɔ min ye n'a sarali ka nɔgɔya i ma cogoya min na i bɛ se k'a sara 1 million walima 500,000 walima 250 walima 100,000 walima 50,000 hali n'a se b'i ye de k'a sara 10,000 kalo o kalo walima dɔgɔkun o dɔgɔkun walima 20,000 walima 50,000 walima k'a sara sarako 2 walima sarako 3 o bɛɛ lajɛlen bi bɛn n'i sera Nurul Huda agence n'i sera biro la u bɛ nin yɔrɔ in walanwalalen n'a bɛɛ sarali ka di ye i b'a bɛɛ sara n'a bɛɛ sarali yɛrɛ man di ye n'a sarali de ka di ye dɔɔni dɔɔni n'i ye min sara u bɛ resi kɛ ka signature k'a la ka tampon sigi a la ka a d'i ma kabini i y'o baara in daminɛ e y'a bɛɛ sara ɲɔgɔn fɛ
baraji bɛ ka sɛbɛn walima i bɛ to ka taa wari sara agence la dɔɔni dɔɔni o kuma don o don walima kalo o kalo walima dɔgɔkun o dɔgɔkun i bɛ tali o tali kɛ o bɛɛ bɛ k'a dama baraji ye k'a sɛbɛn ye an takuna lahu niyatun sahihatun khalisatun liwajhi llahi e min bɛna taa Makan n'i bɛna taa Nurul Huda o agence fɛ a ko i k'i jija i ka ŋaniya jɛlen ta ŋaniya kɛnɛma Allahu subhanahu wa ta'ala k'a fɔ n bɛna nin baara in yɛrɛ min kɛ n bɛna kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jaati de kama wa darul akhira ani lahara du asilamɛw n bɛna nin baara in kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala jaati kama ani n ka sini o bi ɲɛ cogoya min na o kuma ne nin kɛra hijiden min ka ŋaniya ye walima nin kɛra maa min ka ŋaniya i b'a fɛ k'i ka maa de bila ka taa Makan asilamɛw o tigilamɔgɔ kɔni bɛna jija sa ale bɛna wari min bɔ Makan ta kama walima a bɛna wari min bɔ a b'a fɛ k'a ka maa bila ka taa Makan ta kama ale bɛna jija sa wari in ka kɛ ayiwa wari jɛlen ye wari ka kɛ wari jɛlen ye o de fana b'a to hiji fana bɛ kɛ ayiwa hajjul mabruru ye parce que alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallama a ko hiji tala min walima maa min n'i b'a fɛ k'i ka maa bila ka taa Makan e bɛna bila ka taa Makan ni wari min ye a ko ni haramu dɔrɔmɛ kelen n'a yera ayiwa hijiden ka hiji ta wari la n'a taara Makan n'a ko labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak n'a y'o fɔ mɛlɛkɛw b'a jaabi u b'a fɔ ko fulana karisa la labbaika wala sa'adika a ko ala ko k'a t'i laminɛ ko wa k'a t'i kunnaja k'a sababu kɛ i bɛna taa Makan ni wari min ye ayiwa wari jɛlen tɛ f'an ka nin yɔrɔ in walawala alisilamɛw ye u ka se k'a faamuya kosɛbɛ bari an ye mɔgɔ dɔw ye kabini u ye baara daminɛ don min na kabini u ye service daminɛ don min na u ye salaire fɔlɔ u ye u ka sara fɔlɔfɔlɔ min n'u y'a ta o y'a sɔrɔ a b'olu ŋaniya la ko n'u ye baara daminɛ ayiwa k'u bɛna u ka hijita wari u bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka bɔ u ka baara la ko parce que u y'a mɛn hadisa kɛnɛmaw na ani hadisa jɛlenw na ko hiji kan ka kɛ nafolo de ye nafolo min n'a saniyalen don ni i yɛrɛ i wɔsi don i bɛna taa Makan walima i b'a fɛ ka maa bila ka taa Makan ni nafolo min ye a k'a sɔrɔ i yɛrɛ wɔsi don kabini olu ka sara fɔlɔfɔlɔ u tora ka hijita wari tigɛ ka bɔ a la dɔɔni dɔɔni denbaya ka musaka kɔfɛ a n'u yɛrɛ ka maunatu u ka mago bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔlen kɔfɛ u tora ka wari dɔɔni dɔɔni bila kɛrɛfɛ an y'o fonctionnaire ye an n'o mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye hiji kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ala nana nɔgɔya san 1 walima san 2 dɔw ta san 3 dɔw yɛrɛ san 5 dɔw yɛrɛ ye san 10 yɛrɛ kɛ u ka wari sɔrɔla ka dafa o kuma u sɔrɔla ka taa Makan o kuma f'u k'a dɔn k'a fɔ hijita nafolo ani nafolo tɔw u man ka kɛ kelen ye o kuma ni mɔgɔ min ye nin faamuya k'a fɔ ko hiji a bɛ kɛ ala de jaati kama ani lahara ɲinini de kama o kuma i bɛ n'i jija ka se k'i ka wari k'a ɲini cogo k'a dɔn an ye jamana fɛnɛw ye olu fɛ yen denmisɛnnin a bɛ lamɔ ni mun ye o ye hijita o y'o ŋaniya de n'a ye muso furu don min na n'a ka kɔɲɔ kɛra san min na n'a ka mariage kɛra san min na ale ye muso min furu u fila ayiwa kɔɲɔ kɔfɛ u bi jɛ u bɛ taa Makan an ye jamana dɔw ye o y'olu ka laada de ye olu ka muso furu nafolo an'u ka hijita wari olu b'a fila bɛɛ lajɛlen de ɲini ɲɔgɔn fɛ asilamɛw ni kuma ninnu fɔ k'u ye jumɛn ye parce que an bɛ baara min na ala kana an ka baara kɛ ayiwa sanjikɔrɔ wɔsi ye n'o tɛ i bɛ mɔgɔ caman de ye san o san bɛ taa Makan walima ne ye hiji ko 10 kɛ ne ye hiji ko 20 kɛ ayiwa ne ye umura ko 30 kɛ i b'a sɔrɔ baraji kelen a m'a sɔrɔ a ka nin baara ninnu na a ka baara kɔni kɛra i b'a fɔ tubabuw b'a fɔ min ma ko tourisme a taara i ɲɛ da ayiwa yɔrɔw ka alikabaw lajɛ ka Safa ni Marwaw lajɛ ka taa Makan ka taa Mina a ye Arafa ninnu a y'o kuluw ye n'o ye Jabalu Rahma ye a ye ayiwa Jabalu Nuru ani Jabalu Sawru
nunu ye visite kɛyɔrɔw ye ale kɔni ka hiji kɛra ayiwa ziyara de ye a ma baraji foyi sɔrɔ a la a taara ɲɛ da yɔrɔ barikama ninnu kan mais a ma baraji foyi sɔrɔ a la k'a sababu yɛrɛ kɛ ale ma labɛn hiji ta yɛrɛ kama o de la ni campagne wagati sera ni hiji ta wagati sera mɔgɔw ko hakili to ayiwa formation na kosɛbɛ wa an ye maaw fana ye u ka ɲɛnama yɛrɛ kɔnɔ ayiwa u labɛnnen yɛrɛ k'u bɛ taa maga u kɛnɛman bɔra mais u se magan wagati min na bana cunnu kan u ma se ka baara foyi kɛ ne yɛrɛ n'u mɔgɔ dɔw ye baara kɛ ne n'u mɔgɔ dɔw taara ɲɔgɔn fɛ o san dɔw la kabini an sera Makan a banana a ma se ka foyi kɛ fo an ye hiji kɛ k'a ban an seginna ka na an donna avion kɔnɔ an sera aéroport la Bamakɔ min kɛ a tigi kɛnɛyara bon ni ye nin kuma ninnu jate minɛ silamɛ a bɛ mɔgɔ kɔnɔ gan kosɛbɛ parce que silamɛya ma faamuya anw fɛ yan ayiwa diinɛ ma anw kɛlen don ka diinɛ kɛ i b'a fɔ politiki ko anw kɛlen don ka diinɛ kɛ i b'a fɔ yɛrɛsago kɛ anw kɛlen don ka diinɛ kɛ bi an ka jamana na Mali la i b'a fɔ ko tigi yɛrɛ tɛ silamɛya la i b'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɛ silamɛya la parce que k'a sɔrɔ Alakira ka hadisa dɔ bɛ sallallahu alaihi wasallam a b'a fɔ ko ni aw mɔgɔ 3 ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko o ko la k'a ka jija k'a ka mɔgɔ 1 kɛ ɲɛmɔgɔ ye mais ka o diinɛ ye bi ɲɛmɔgɔ t'a la dɔ b'a fɔ du dɔ b'a fɔ su dɔ b'a fɔ cɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ mɔgɔ ɲɔgɔn dɔgɔya ayiwa telew kɔnɔ arajow kɔnɔ ayiwa wasafiw kan f'an k'an ka diinɛ ɲini k'a dɔn tiɲɛ don shairu b'a fɔ ko ma ahsana dini wa dunya izajtama'a a ko la barakallahu fi dunya bila dinin arabuw ka ayiwa kodɔnnaba dɔ ko a ko foyi de cɛ man ɲi ka mɔgɔ i kɛra silamɛ ye ala tilala ka diɲɛ d'i ma a ko n'u fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn o fɛn a ko foyi cɛ man ɲi k'a bɔ e ye nafolotigiba ye e ye dɔnnibagaba ye i tilala ka kɛ silamɛ ye dɔw b'a fɔ o kuma ko dɔnnibaga tɛ kɛ silamɛ dɔnnibaga kafiri bɛ yen nafolotigi fana a kafiri bɛ yen faama fana kafiri bɛ yen mais ni ala ye dɔnni d'i ma i tilala ka kɛ silamɛ walima ala ye nafolo d'i ma i kɛra silamɛ ye walima ala ye fanga d'i ma i kɛra silamɛ ko dɔnna yi ko a ko foyi cɛ man ɲi k'o bɔ a tilala ka kuma laban min fɔ a ko la barakallahu fi dunya bila dinin ko ala kana barika don diɲɛ na n'o y'a sɔrɔ diinɛ t'a la o kɔrɔ ala ye dɔnni di e ma mais e tɛ silamɛ ye ala ye nafolo d'i ma e tɛ silamɛ ye ala ye fanga d'i ma ala ye jɔyɔrɔ d'i ma e tɛ silamɛ ye ko ala kana barika don la donc silamɛw a bɛ hakili to nin yɔrɔ ninnu na baara o baara a bɛ adamaden a bɛ i ŋaniya de bolo o kuma hiji fɛnɛ o ye ŋaniya de ye parce que ala b'a fɔ an ye a ko la yaqbalu minal amali illa ma kana khalisan sawaban a ko ala tɛ baara minɛ dɛ ala mago tɛ baara fɔ la i ka baara mana ɲɛ cogo o cogo ala ko k'ale mago t'a la fo n'a y'a sɔrɔ i y'a kɛ ale ala jati yɛrɛ kama asilamɛw nin ye kabako kuma ye dɛ ja adamaden i bɛ baara dɔ kɛ a b'i ɲɛ mais baraji t'a la parce que e m'a kɛ ala yɛrɛ kama i bɛ ko dɔ kɛ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ seli kɛ k'a ɲɛ a bɛ ala bato yɛrɛ k'a ɲɛ nka i b'a sɔrɔ a ka seli in a ka ala bato in i b'a sɔrɔ a ka hiji in yɛrɛ a ma minɛ munna ja a m'a kɛ ala yɛrɛ jati kama ale kɔni y'a kɛ dɔrɔn mɔgɔw k'a fɔ ayiwa ko karisa taara Makan awɔ n yɛrɛ fana taara Makan n yɛrɛ fana kɛra laji ye n kɛra haja ye walima a ye seli in yɛrɛ kɛ a ɲɛ bɛ mɔgɔw la de a bɛ se ka kɛ hali o bɛ se ka kɛ alimami ye ni mɔgɔw b'a kɔfɛ ni maabaw b'a kɔfɛ walima ni jama cayara don min na i b'a ye a bɛ seli sɛnsɛn ka seli masiri k'a ɲɛ kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni alimami kɔfɛ seli ka di k'a ka seli taabolo ka ɲi ja a ma alimami ma baraji foyi sɔrɔ seli na parce que a m'a kɛ ala kama a y'a kɛ ja karisaw de bɛ yan bi karisaw de bɛ yan bi i y'a faamu walima i den ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la e nana k'e bɛna seli sa i ɲɛ bɛ mɔgɔw la i bɛ nafila seli la o kuma i b'i ka seli kɛ k'a ɲɛ a silamɛw a ko ala sɔnna ta'ala mago tɛ baara o baara n'a ma kɛ ale ala sɔnna ta'ala jati kama ale mago t'a la ala sɔnna ta'ala a b'a fɔ kuranɛ aya la ko wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddina hunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat a ko ale ma adamadenw yamaruya ni foyi ye ala sɔnna ta'ala kumakan don ko fo n'a kɛra o k'ale ala subhanahu wa ta'ala de bato
ale kelen dɔrɔn i kana foyi fara ala kan o kɛra seli ye o kɛra sun ye o kɛra jaga ye o kɛra hiji ye o kɛra i bɛna ɲumanya de kɛ mɔgɔ ye o mana kɛ baara o baara ye ala ko k'i k'a kɛ ale kelen dɔrɔn de kama mukhlisina lahu dina i ka bato in jɛya ala ye u nafa a ye k'i tilen wa yukimu salata a k'u ka seli jɔ o y'a dama babu de ye ala yɛrɛ ma ko k'an ka seli ko k'an ka seli de jɔ kuma caman de o kɔnɔ yan'an ka seli donc an ka seli ɲɛɲini k'a dɔn o de ye wa yukimu salata wa yutu zakata a ko an ka jaga fɛnɛ di a silamɛw o kuma b'a hakili to ni ladilikan ninnu na madrasatu wikalatu nurul huda a ko agence nurul huda ayiwa o ka kalanbulon a silamɛ an b'o de kɔnɔ an y'a fɔ aw ye don min na k'a fɔ baara in n'an bɛna daminɛ n ko thème caman de b'an bolo ladilikan caman de b'an bolo wa kumakan caman de fana bɛna bɔ a kɔnɔ mais laɲini yɛrɛ sigilen don baara yɛrɛ min kan o ye hiji kibaruya de ye hiji jumɛn fɛnɛ an ka agence min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko agence nurul huda nin y'o de ka laɲini ye mɔgɔ sɔrɔ hiji bɛ se ka nɔgɔya alisilamɛw bolo cogoya min na mɔgɔ sɔrɔ hiji bɛ se ka faamuya cogo di minnu b'a fɛ ka taa hiji kɛ agence nurul huda fɛ u bɛ se ka hiji faamuya sɔrɔ cogoya min na walanda in sigira émission in sigira kalanbulon in a dayɛlɛnna kɛrɛnkɛrɛnyala olu de kama mais silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ a la alisilamɛw o kuma silamɛya baara bɛɛ lajɛlen an ye jɔsen duuru fɛn o fɛn fɔ fo kana se hiji yɛrɛ ma a silamɛw a tɛ taa ŋaniya kɔ dɛ a tɛ taa ŋaniya kɔ dɛ o de la maa ɲuman dɔ tun bɛ yen ale ka wagati kɔnɔ a silamɛw a ye hiji ta labɛn a se b'a ye a nafolo b'a kun nafolo jɛlen don nka alajɔn in hiji ta wagati selen a y'i labɛn a b'a fɛ ka taa Maka a b'a fɛ ka taa Maka min kɛ a silamɛ don min yɛrɛ la alajɔn in bɔra k'a bɛ taa ka hiji ta wari k'a bɛ taa sara ala ye kabako de yira a la dɛ silamɛ ala ye kabako de yira ni alajɔn in na a bɔra min kɛ ayiwa a bɛ sira den kan min kɛ a ye to ka ɲamanton dɔ ye a ye muso dɔ de ye ɲama in na a bɛ ka ɲama tɔmɔ kabini muso in yɛrɛ ye alajɔn ye a ye fini kɛ ka a kun datugu a t'a fɛ mɔgɔ k'a dɔn ja muso in bɛ taa sumantɔw ani ayiwa sogo tolilen minnu bɛ feere ɲama na a bɛ toli de fara ɲɔgɔn kan a b'olu ko k'u jɛ k'u da tile la n'o jara a b'o de kɛ ka a b'o de di a denw ma ja muso in ayiwa a cɛ de fatura jigiya foyi t'a ye balobaga t'a la ayiwa a ka musaka mɔgɔ tɛ min bɛ jɔ n'a ye ale fana ka taa don kulankolon na o ma diya ye a ka baara ye nin de alajɔn in y'o ye min kɛ a gɛrɛna muso in na k'a ɲininka a ko n balimamuso a ko e bɛ mun na yan nɔ a fana ma maloya bilen a y'a ka lahalaya in a y'a lakali muso in ye a silamɛw a ye lahalaya in lakali muso in y'a ka lahalaya lakali alajɔn ye min kɛ alajɔn in o y'a sɔrɔ ka hijita wari dafalen b'a kun hinɛ nana dusukun na a ko nin y'ale adamaden ɲɔgɔn dɔ de ye tiɲɛ don hiji a silamɛya jɔsen belebele don mais i mɔgɔ ɲɔgɔn k'a ye gɛlɛya sugu dɔ la k'a to a la ko o ka gɛlɛn dɛ wallahi alajɔn in de filɛ ne k'a ka hijita wari bɔ a y'a di muso in ma k'a t'a fɛ k'a ye ɲama na bilen dumuni tɔtɔmɔ la ka taa di a ka denbaya la k'a ka nin wari in minɛ a ka taa a denw balo n'a ye alajɔn in seginna a ma taa bilen a seginna ka na a ka so ani minnu kan ka taa hiji la ɲɔgɔn fɛ hijita wagati selen olu nana ɲɛfɔ a ye ko k'u k'a bila a ɲɛ k'ale b'u sɔrɔ yen a silamɛw a donna so kɔnɔ kabini magantalaw taara a donna kaliwa la kaliwa kɔrɔ ye de adamaden ka i ɲɛma dogo mɔgɔw la ka alaw sɔnna ta ala bato k'i ɲɛsin ala ma alajɔn ye ala wele a ko ala a ko i tun ye hijita nafolo di ne ma dɛ nka ne y'i ka jɔnmuso dɔ ye
a bɛ lahalaya min na ala ne ye wari in bɔ ka d'a ma yan ne saya cɛ ala de bɛna se ka ni nafolo ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ ka taa maga wa walima tɛna se ka taa nka ala e b'a halama dɛ o tuma ne ni sara min ka kan ala m'a fɛ ko o di yan o sanna mɔgɔ mɔgɔ taara Maka bɛɛ de seginna ni cɛ in tɔgɔ ye karisa kɔni karisa ye ala jɔn ye dɛ wallahi ala y'a yira an bɛɛ lajɛlen na ko ɲina hiji ko ala ye bɛɛ lajɛlen ka hiji minɛ u ye cɛ in tɔgɔ fɔ ko karisa de kosɔn ko ala y'a ka hiji minɛ o de kibaruya bɛ ka duuru fan bɛɛ lajɛlen fɛ hiji talaw nani cɛ yɛrɛ bɔra a taama ɲɔgɔn y'a ɲininka ko karisa ka ayiwa ko e ka tali kɛra cogo di a ko awa e bɔra ka lahala ɲɛf'u ye ko ayi a ko anw ye maganko ye asilamu jaa cɛ in ye saraka min bɔ ala ye saraka min di muso in ma jaa ala ye saraka in yɛlɛma k'a kɛ mɛlɛkɛ dɔ de ye ka mɛlɛkɛ in yɛrɛ bila ala jɔn in surunya la k'a bila hijidenw nɔfɛ u ka taa madinɛ sigi kɛ ka imura kɛ ka hiji kɛ ka arafa kɛ ka mina kɛ ka muzalifa kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ cɛ in dɔn u ko karisa a ko i ka an b'i fo k'i barikada a ko e sababu la ala y'an ka ɲina hiji bɛɛ lajɛlen minɛ cɛ yɛrɛ kabakoyara mɔgɔw bɛ ka nin fɔ ale dun ma taa Maka a y'a ɲini ala fɛ a ko ala a ko ne kɔnɔ ganna dɛ m'a ɲini fɛ ala i ye sara min ne ma i k'a yira an na cɛ in y'i da sufɛ min kɛ ala nana yira ala sogo la baara kɛra cogoya min na k'a bɛɛ lajɛlen walanwalan cɛ ye silamɛw m'a fɛ ka min f'aw ye ŋaniya ko yɔrɔ don a ka hakili to baara o baara n'a b'a kɛ a k'a kɛ ala yɛrɛ jiyati kama a k'a kɛ ŋaniya yɛrɛ kama ni cɛ filɛ ka nin baara in min kɛ ale ye baraji 2 sɔrɔ a ye dɛsɛbaatɔ a y'o ladonni min kɛ o baraji sɛbɛn n'a ye a kun kan ka taa hiji yɛrɛ min na n'a y'o ŋaniya ta n'a kan ka taa wari sara mɛ ni lahalaya in donn'a la ala tala ka hajjul mabruru fɛnɛ ka tila k'o fɛnɛ sɛbɛn a tɔgɔ la a sabanan ye min ye ka tila k'a yira tuguni ɲina hiji ale ala subhanahu wa ta'ala ye hijiden bɛɛ lajɛlen ka hiji minɛ ka sababu kɛ cɛ in ye baara in min kɛ alisilamɛw o kuma ala ka ŋaniya ɲuman ala ka sabati ani silamɛ bɛɛ lajɛlen waliya hazaru kullal hazar min an yaqsuda bi hajjihi ad-dunya wa hitamaha aw riya'a aw sum'ata wal mafakirata bi dhalika ama ɲini hijidenw fɛ u ko hakili to yɔrɔ dɔ la dɛ a ka gɛlɛn u bɛna taa hiji min kɛ diɲɛ kana yaala ala de kɔfɛ ala jiyati kɔfɛ ani lahara ɲininen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na n'i ka diɲɛ problɛmiw ye mɛ ka wuli maganta yɛrɛ labɛn ne bɛ ni pilasi in nɔfɛ walima mɛ nin jɔyɔrɔ in nɔfɛ walima mɛ nin nafolo in nɔfɛ walima m'a fɛ ka nin muso in furu walima n ka se ka furu nin cɛ in ma walima ayiwa nin ko de bɛ ne la n bɛ taa hiji kɛ ala ka se k'o nɔgɔya k'a sɔrɔ e ma ala yɛrɛ don a la i ma lahara don a la n kan m'o yɔrɔ de ma n'o tɛ a m'a fɔ ko ni mɔgɔ ko n'i taara Maka k'i tɛ diɲɛ ɲini ala fɛ dɛ ala ko wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar a ko hijiden o b'a fɔ ala i k'an sɔn diɲɛ na ala i k'an sɔn lahara i k'an kisi ka bɔ ayiwa tasuma tɔɔrɔ ma mɛ i ka ŋaniya de ko don a ko yira fɛnɛ ka na ye k'a la ka taa Maka mɔgɔ sɔn mɔgɔw k'a fɔ ko karisa yɛrɛ taara hiji i n'a fɔ an ka bi hijiden caman b'o cogoya la ala k'an kisi o ma ka hiji kɛ fadenya ye karisa taara e yɛrɛ fɛnɛ bɛ wuli ka hiji ta nafolo ɲini sen n'i bolo la ayiwa ɲuman ni juguman sira kan e kɔni mago t'a la wari ka se ka sɔrɔ cogoya min na e fɛnɛ kan ka taa Maka a y'o dabila ani yɛrɛmɛ fɛnɛ mɔgɔw k'a fɔ karisa yɛrɛ san o san a bɛ taa Maka karisa ninnu kɔni olu kɛra Makankaw yɛrɛ de ye o walima fakhira ani waso hijidin kan k'i kɔlɔsi nin bɛɛ lajɛlen ma fa inna zalika min akbahil makasidi wa sababi luhubutil amali wa adami qubulihi a ko nin ye kojuguba de ye hijidenw bolo minnu bɛ hiji kɛ diɲɛ ɲini kama minnu bɛ hiji kɛ yɛrɛ yira kama karisa taara yɔrɔ yɛrɛ ka taa karisa tɛ ne ni foyi cɛ n yɛrɛ fɛnɛ bɛ taa i y'a faamu ani waso kow kama a ko kojuguba de don
wa sababu li hubutil amal a bɛ kɛ sababu ye k'i ka baara yɛrɛ fɛnɛ bin parce que i bɛ min sɔrɔ a fɔra ko adamaden n'i taara Maka i san 100 i san 80 walima i san 50 a ma n'i sɔrɔ si hakɛ o si hakɛ la ko Ala b'o jurumu yafa ka bɔ i ma mais n'i taara ne ni hakilina ninnu ye ne ni ayiwa miirina ninnu ye i ka hiji la o y'i ka baara binnen wa adami kubulihi wa Ala yɛrɛ t'a minɛ fɔlɔ Ala t'i ka baara minɛ bi kawlihi ta'ala Ala ko man kana yuridul hayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna akoni mɔgɔ min ni e ka laɲini kɛra e ka baara o baara kɛra diɲɛ de ka sɔrɔ dɔrɔn a n'a masiriw Allah subhanahu wa ta'ala ko ayiwa i ye baara kɛ diɲɛ min kama ale bɛ diɲɛ d'i ma dɛ mais i ka da la alikiyama jɔn don i ka baara bɛɛ lajɛlen nagasilen don ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'maluna ako jamakulu ako alikiyama jɔn don ako sara foyi t'olu ye fo n'a kɛra tasuma ye o ye baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ a ma kɛ Ala jati kama a kɛra diɲɛ de kama ani yɛrɛ yira Ala ko k'o baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wa u ye baara ɲuman fɛn o fɛn kɛ Ala mago t'a la alikiyama jɔn don alisilamɛw maa ma ɲini hijidenw fɛ o ko hakili to nin baara ninnu na nin bɛɛ ye ko daminɛw de ni Ala sɔnna ta'ala sɔnna ma an ka walanda in dɔɔnin don an bɛ don fo ka taa se ni Ala sɔnna ma campagne wagatiw la formation mina don a la insha Allah o kuma bi an kumana fɛn min kan o de ye hijiden maa min b'a fɛ ka taa hiji walima i b'a fɛ ka i ka maa bila ka taa hiji i kan ka ŋaniya min ta bon ŋaniya yɛrɛ fɛnɛ a kan ka kɛ cogo di o kuma an y'o o dɔw de wala i komi wagati dɔɔnin don wagati tilalen don sigiyɔrɔma 3 n'o ye madrasatu o ye k'alatu nurul huda o ye sigiyɔrɔma 1 sigiyɔrɔma 2 o ye nasihatul imam al imam Masire Baba Sila ladilikan min mana k'ale yɛrɛ fɛnɛ bolo émission in na k'a lase lamɛnnikɛ jamakulu ma o b'a la a sabanan an bɛ kuma ayiwa tariku fɛnɛ kan alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka wagati la ayiwa an bɛ an da so o fɛnɛ ma o kuma ladilikan min bɛ n'o ye nasihatul imam alimami yɛrɛ ka ladilikan k'o lase an balimaw ma o de ye jumɛn ye a silamɛw an bɛ k'a fɔ ko diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ ma yɛlɛma dɛ an minnu ye diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ye anw de yɛlɛmana an bɛ k'a fɔ ko fɔlɔ ni sisan tɛ kelen ye fɔlɔ ni sisan bɛɛ ye kelen ye an bɛ k'a fɔ an ni fɔlɔ mɔgɔw fɛnɛ tɛ kelen ye an ni fɔlɔ mɔgɔw bɛɛ ye dacogo kelen de an bɛɛ ye adamaden de ye mais n bɛ ladilikan min d'aw ma jogow de yɛlɛmana adamaden de filila a yɛrɛ ma adamaden de ɲinɛna a danbe yɛrɛ kɔ adamaden yɛrɛ mago t'a danbe yɛrɛ la bi bilen a silamɛw adamaden yɛrɛ de tɛ s'a yɛrɛ la o kuma ne b'a min ɲini a silamɛw fɛ ne m'o kɛ ladilikan ye k'a lase an ma an ka segin an danbe ma an ka segin an danbe ma dɛ aw m'a dɔn yanni silamɛya ka na k'a fɔ an ka jamana in min filɛ nin n'o ye Mali ye jogo ɲuman tun bɛ Mali la yan o y'a sɔrɔ a ma fɔ mɔgɔw yɛrɛ ye fɔlɔ a ye Ala bato a ye nin dabila a ye nin dabila bamanan wagati yɛrɛ la u b'a fɔ ko ayiwa ne tɛ faden to dun ne tɛ faden to dun n'i y'o kuma fɔ bi denmisɛnnin caman ye o t'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn n tɛ faden to dun denmisɛnnin bɛ ba kelen bɔ bi n'i ko k'a kɔrɔ ye di a t'a kɔrɔ yɛrɛ dɔn mais kɔrɔba yɛrɛ min b'a la n tɛ faden to dun o don fɛn o fɛn tɛ adamaden fɛn o fɛn t'i ta ye ka na s'a ma mais ninnu tun b'a fɔ ni ŋaniya min ye o ye adamaden ka si i yɛrɛ la n tɛ faden tɛ dun cogo ni sigiɲɔgɔn walima mɔgɔ ɲɔgɔn muso o muso n'a furulen don n'a bɛ cɛ de kun ne tɛ s'a ma a tun bɛ fɔ ka da o ŋaniya de kan mais a ŋaniya belebele yɛrɛ ye min ye adamaden fɛn o fɛn n'a t'i ta ye a to yen n'a t'i ta ye a to yen ni Ala ma fɛn dɔ nɔgɔya i ma bi sini a silamɛ kunun tɛmɛna mɔgɔ dɔw olu tun bɛ luwanse de la nka bi du min b'olu bolo bi ni Ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si t'a da dɔn kunun mɔgɔ dɔw tɛmɛna kɔngɔ de tun b'olu ka du kɔnɔ nka bi o mɔgɔ kelenw bɛ ka dugu kelen balo bi donc adamaden i ka segin danbe ma
aka segi jugu ma parce que alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam kuranɛ kɔnɔ ala ye a majamu a ko muhamadu innaka la ala khuluqin azimin a ko muhamadu a k'i bɛ juguba de kan dɛ n'o tɛ alakira de kun cɛ ka ɲi danfɛn bɛɛ a kun jɛlen don ni bɛɛ ye a formu a dacogo ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan a kariyalen don bɛɛ a sabalilen don bɛɛ mais ala ma ka cɛnya fɔ a ma a dɛmɛ ka ɲi ni bɛɛ ta ye a y'a ka mun de fɔ a ko jugu maa ɲini adamadenw fɛ an ka segin jugu ma hali tɔɔrɔ min filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min filɛ nin ye jamana kɔnɔ u bɛ ka taa ɲini yɔrɔ jan ka sɔrɔ a b'u kɔrɔ mɔgɔw ka segin u juguw ma dɔrɔn bɛɛ ka i yɛrɛ dɔn i ye min ye bɛɛ k'a dɔn i bɔra fɛn min na o kuma bi jumadonya in na ni ladilikan in de bɛ yen k'a lase ayiwa alisilamɛw ma n'o bɔra an bɛna tariku min di bi mɔgɔ ma an y'a fɔ aw ye juma tɛmɛnen n ko alikaba min filɛ nin ye a silamɛ n ko alikaba ye jɔliko 10 a y'o de kɛ yani a ka se alakira ma sallallahu alaihi wasallam yani a ka se adamadenw yɛrɛ ma n ko ala ka mɛlikɛw olu de ye alikaba jɔ mɛlɛkɛw ka jɔli kɔfɛ a silamɛw kabila dɔ bɛ yen mɛlɛkɛw ka jɔli kɔfɛ nabila ibrahima tufana ji nane n'o ye diɲɛ bɛɛ halaki k'a ban ayiwa nabila ibrahima ale n'a denkɛ ismaila o ye alikaba jɔ ala b'a fɔ an ye a ko izi yarfau ibrahim alqawaida min albeyti wa ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak wa arna manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim mɛlɛkɛw ka jɔlen kɔfɛ ni jiba min nana nabila ye nuhu tilela n'o ye tufana ye n'o ye alikaba koko kari min kɛ o kɔfɛ nabila ibrahima ale de kɛra mɔgɔ filanan ye a n'a denkɛ ismaila olu fana ye alikaba u nana jɔ mais jɔli min ko don u y'a sɔrɔ mɛlɛkɛw y'a jɔ sipasima min kan o sipasima in b'a nɔ la parce que alikaba sipasima bɛ fɔ dugukolo 7 na sipasima ma bouger a ma bɔ a nɔ la a ye jɔli fɛn fɛn kɛ a bɛɛ jɔra sipasima in de kan o kuma nabila ibrahima a n'a denkɛ ismaila olu nana alikaba jɔ u tilalen nabila ibrahima y'a ɲini ala fɛ ala ye baara min kɛ ala ka a baraji ala ka a sebe u ye a silamɛw nabila ibrahima a denkɛ ismaila ni ye alikaba kɛrɛ lajɛ kogonin dɔ bɛ yen nɔ fo mɔgɔw bɛ don a kɔnɔ u bɛ nafila seli k'a la u b'a fɔ a ma ko hijiru ismail ko nabila ismaila ka kogo bolo a n'a fa tilali alikaba jɔli la ale de ye kogo in jɔ alikaba kɛrɛfɛ a tun b'a ka baganw de mara kɔnɔ a y'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ magan o don u mɔgɔ 3 ko ale n'a fa a n'a ba u b'a fɔ de ma ko hijiri ismail nka bi a kelen do duwawu jaabi yɔrɔ de a kogonin bɛ alikaba kɛrɛfɛ ni mɔgɔ min y'a jateminɛ a donni ma nɔgɔ o kuma a y'o kogo bolo in dɔ jɔ u b'a fɔ ma ko hijiri ismail ala k'an bɛɛ sababa ma an bɛ bi juma tan ye an b'o bila la ni ala ye juma wɛrɛ yira an na ni ala sɔnna a ma dɔɔnin dɔɔnin don an b'a ɲini ala sɔnna taala fɛ ala k'an nɛn sabati k'a ɲini an karamɔgɔw fana fɛ ani ayiwa an lajɛlikɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya nurul huda agence o kanubagaw a ka hakili to émission in na a k'a jateminɛ ayiwa n'a ye faamuya min sɔrɔ a la n'a ye yɔrɔ minnu fana fili minnu adamaden ni fili ti ban ani ni faamuya min bɛ aw yɛrɛ fana la ani ni ɲininkali minnu fana bɛ aw bolo n'ala sɔnna a ma ayiwa Nef TV u ka jabaranin ka insha Allah u bɛna numéro d'aw ma wagati nataw la a fana b'a ka hakilinaw di walima ni émission ninnu fana bɛna bila alimami ka WhatsApp fana kan a bɛna bila Nurul Huda groupe fana kan n'a y'a ye fana n'a ye fili minnu y'a la n'a ye défaut minnu b'a la fɔ ka kullu zi ilmin alim adamaden i mana a dɔn cogo cogo mɔgɔ b'a dɔn ka tɛmɛ i kan n'a ye fili minnu fana y'a la a b'an corriger ani hakilina minnu fana b'a la a b'olu fana fɔ an ye ani ɲininkali minnu fana b'a bolo n'Ala sɔnna a ma dɔɔni dɔɔni an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara in na ma aradna ila khaira an ma dabɔ foyi kama ayiwa fo silamɛw ka faamuya ani hɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'o ye o kuma Nef TV a directeur a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen a n'a adjoint an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'a technicien ayiwa an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ala ka sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'a dan n'u ma Nurul Huda yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ n'o ye ayiwa an balimamuso ye n'o ye Aja Salimata Gite
nin sigiyɔrɔ in na an b'a fɛnɛ fo an b'a barikada an b'a fɔ k'a ni ce ani cɛsiri diinɛ baara la a cɛsirilen don a n'a ka musoya alhamdulilahi a b'a jɔyɔrɔ a b'a fin ayiwa hiji baara la a bɛ fɛrɛ bɛɛ kɛ ayiwa Nurul Huda agence wallahi Aja Salimata a bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ hijidenw ka dumuniko la a ka saniya hijidenw ka siyɔrɔko la a ka kɛ hôtel ɲɛnama ye hijidenw ka baara bɛɛ lajɛlen ka alimami ɲɛnamaw ɲini ka gidi ɲɛnamaw ɲini cɛ ni muso mun kosɔn hijidenw bɛ se ka lafiya cogoya min na wa kabini an ye baara in daminɛ san o san dɔ de bɛ ka fara ayiwa agence Nurul Huda a ka hijiden u ka jama kan san o san ka sababu kɛ baara kɛcogo ɲuman a silamɛ ni mɔgɔ min ma da la ayiwa bamananw ko ten ko n bugɔra somɔgɔw ɲɛna a tɛ soma sama bɔ o tuma i bɛna ka taa hiji kɛ Nurul Huda fɛ walima i k'i ka mɔgɔ di n'a tigi nana o tuma n'a ye min f'i ye ni Ala sɔnna a ma o tuma o bɛ soma sama bɔ an bɛ an balimamuso n'o ye Aja Salimata Jara an b'a fo k'a barikada an bɛ an denkɛ fɛnɛ fo n'o ye Cheikh Umar Gite n'o ye baro ye ale de fɛnɛ jɔlen don n'an ka baaramisɛnninw bɛɛ lajɛlen ye ale de y'an ka gidi ye kabini Mali la fo Makan ko denmisɛnnin tɛgɛ kokoɲuman k'a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ a b'a nɔni an bɛ baro fo a cɛsirilen don hiji baara in na Ala k'a n'a dɛmɛ an b'an ka malimatu fɛnɛ an b'a fo yannɔ fo Tomkɔrɔbugu a fɛnɛ n'o ye Aja Adama Tarawele Madame Silla alhamdulilayi an b'a an ka cɛkɔrɔba fɛnɛ fo n'o ye Elhaji Kasim Silla ale fɛnɛ delila ka hiji Nurul Huda agence fɛnɛ fɛ o kuma ale furumuso n'o ye Adam Tarawele ale fɛnɛ an ka malimatu ye dan tɛ malimatu la dɛ an b'a fo ka dugawu kɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an bɛ an ka alimami fɛnɛ fo n'o ye Imam Kale ale fɛnɛ cɛsirilen don agence baara in na an b'a fo k'a barikada ne yɛrɛ min filɛ nin kuma la ne ye Alimam Masire Baba Sila o kuma Nurul Huda agence fɛnɛ a gidi ɲɛmɔgɔ a n'a a karamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔya o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ ne bolo o kuma a fɛnɛ bɛ dugawu k'an ye Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye an dɔgɔkɛ fɛnɛ ɲina ale hijira an fɛ n'o ye an ka alimami ye Imam Muhammad Awfu Sila fo yan nɔ fo Korofina Nɔra a fɛnɛ ka foli bɛ ayiwa ni jabaranin fɛnɛ kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a sutura Ala k'an n'a kunnaja an bɛ hijiden cɛman kɔrɔlen ni kura ani minnu fɛnɛ bɛ labɛnnen don ɲina an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ parce que mɔgɔw ye ayiwa nani yɛrɛ daminɛ ka ban dɔw yɛrɛ y'u ka wariw yɛrɛ sara ni Ala sɔnna taala sɔnna ma dɔw ye promesses fɛnɛ ta an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen Ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen sutura Ala k'an n'u kunnaja ka haminako bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ayiwa an ma an kanubaga fɛnɛ a n'an terikɛ fɛnɛ n'o ye Sofi Muhamad Tarawele fo y'a fɔ Bangɔni plateau an b'a fɛnɛ fɔ nin sigiyɔrɔ in kan an bɛ dugawu k'a ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an n'a sutura silamɛw an b'an ka seku fɛnɛ fo yan nɔ n'o ye Seku Lasana Kanɛ fo yan nɔ fo Seku an b'ale fɛnɛ fo ayiwa nin sigiyɔrɔ in fɛnɛ na Ala k'an n'a dɛmɛ Ala k'an n'a wasa Ala ka sankɔrɔta di an n'a ma o kuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka juma wɛrɛ jira an na an b'a fɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya satar ya rabbal alamin labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka alhamdulillahi rabbil alamin Ala ko do omne Ala ka juma wɛrɛ jira an na لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك